Radio sababu kan nege kanya shiki sanganya fla montana ko shira o wati kele plene geju watara aleka montu bala semter chakela do demfado zegwayan o wati kele plene brahma siribe aleka montu bala somadaina demfado zegwayan kalmo kili obanga somada na kuna funi wala si wati okofo awi bakuru be awla donya ka fo bandaw ale Muhammad Sali Anadif ale ka wati minut kalfale mbala gen sirigenan tomba tola pa malila o wati usira dana kunungu anana srangini jamana nyama ale fe o Féminin Fondation Carter ale pananga tiladen kume en fait en kunungu Bisa William ko ale nana kana o seko onu dabayira mi kenen yala anana kana o kuna fondi bandaw ma kunungu kalango nasrawla mala dona ka fo banque mondial o ye milliard bi wolonfla ani wolonfla o de dira Mali ma kunu ka tono blake gafela wala sa se ka ke tugumina kamali deme kalanko nasrawla ko warka fi amala dona ka fo Mamadou Isufu Niger ka jamana nyema ale ebena wala seme ataragata sera deli ka ya fama deli ke Alassane Dramane Ouattara pe kunungo ko warka wolu finno nunu parale nyonga somadaina o yanga somadaina don kubariye mi bena lasi awma fana abalma ke Karim Sidibe fe lambi do dungala ka big clear heredi awni nema ni alama ko rege karido no bebe maskalo klemwa ani shekima andim so no be talike Mariam Jamtene aleni fami no ye amara kamisugo wolubini kalimwa ni alama ko rege anfa ya zegwo ustad kala dem famulu no dobe talke gejuma watara la semter chakelado brema siribe semter chakelado dirisa watara ni kati mirin onyamado ani Karim Siribe ko ame wele sezi wana lamini bela jelema karidu bela jele ka je ka franka anga je ka doke ande fly demba ni ala sona man nan clara san amena wolka lasili lasi awma Malik Berawla Muhammad Sali Anadif bien siligenan tomba ka laside mbe enfin aye sandu dafa Malila ustad kala ibora dokona mbebi ko kere wudu kosona amala dona ka fo Muhammad Sali Anadif watim kundile mama natun furaka dai sangle nana bwala ka ke sanflay kana se fo sanduru amala dona ka fo bayra ka fo inasro Muhammad Sali Anadif dana yaro de kumbe akan anadun tunato yankurai amanya mingo akeroyi onana suganti ka kenyamai farafina klebi anfambulu bien seligenan tomba o kala sigidembe seria o konnana o yamara sabetara kadi Muhammad Sali Anadif ma ala na ka barak koson Mali jara e kusabe o kosona mamina na akumbe ka kasira nyini kunu bandaw atara pale la kunungo ka tasira nyini bandaw fe bandaw dunya ay horonya Mali togola ko ale be jonjon dama jonjon mi no ba yamaria ka fo Mali ko beli haramina ay bere fo tani Mali de ya chebi ame watim na kom sisa konu dunan lakika be Mali la Muhammad Sali Anadif o ye dunan bay mi be ina fo ani Maldo bela jere dama kaga Mali ko la Muhammad Sali Anadif bandaw kelen go kafu ka karama ayela fane ajira ka bandaw la kafu akoy bo tandi adamade daya se ale san kelen tundile me alema onana laba fo sanduru ale be dodo Mali ko la be Malien do
adamadenya ka di maliyɛnw ye kojugu. O siratigɛ la sani ale ka se ka taa Dakar ka da ka daga yɔrɔ bɛna kɛ Dakar de ye sisan k'a bɛ fɛ ka malidenw fo bandaw tɔgɔ la diɲɛ seligɛnnaani tɔnba tɔgɔ la ko malidenw ye bisimilali min kɛ ale ye tiɲɛ na ko a diyara ye kosɛbɛ. A y'i dama siyɛn k'a fɔ politikimaaw ye ko u k'a lajɛ Mali tun bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ, gɛlɛya min ni an kana tigi ɲin'a la nka fɛɛrɛ ka ɲin'a la. O fɛɛrɛ dɔ ye min ye politikimaaw ka fara ɲɔgɔn kan, u ka bɔ farafarali nin na, u k'a lajɛ k'a fɔ furancɛ fanga min bɛ yen bi ni a ma ɲɛ olu bolo dɔrɔn Mali ko kotigi bɛ k'a la. Mamadu Sari Anadif a ye kunnafoni di kunun ka sira ɲini bandaw fɛ ka sɔrɔ ka taa Mokutari Wani fɛ yen ka tila ka se Maliki Jawo fɛ yen ka sira ɲini u bɛɛ fɛ. U b'a yira k'a fɔ Mamadu Sari Anadif ale kɔni taara, a ye sira min ɲini o sira dira a ma. Ale kɔni taara Senegalikaw fɛ yen CEDEAO fɛn min n'o ye diɲɛ seligɛnnaani tɔnba o tɔgɔ la Fondation Carter. Ale ye baɲumankɛ jɛkuluba ye diɲɛ seligɛnnaani tɔgɔ la min ni a lakodɔnnen don ko caman na. O siratigɛ la o ciladen dɔ de bilara ka na an fɛ yan kunungo Mali la, Bisa William. Ale b'a ta dogo k'ale dafalen nana ka na Mali la. Furancɛ fanga in kan ka dɛmɛ, sɔrɔdasiw kan ka dɛmɛ Bisa William ka kuma la. O siratigɛ la olu se ko jumɛn ye sisan? U b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ Mali kan. O gɛlɛya de kɔsɔn na n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ basigi bɛ ka fɛɛrɛ boloda, o fɛɛrɛ bɛ ka boloda, maaw sɔrɔla bi minnu bɛ se ka Mali bila sen kelen kan fɔlɔ, hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kalo 18 ko o ka dɔgɔ, ko nka fɛn min n'o ye Fondation Carter o kɔngɔn falen nana ka na o kunnafoni di Mali ma kunun ko o nana ka na seko n'u damayira ye fɛn min ye Mali ko la k'o di Mali ma. Chauffeurs olu tun bɛ grève la kunun. O tun bɛ fɛ commerçants ka don a la, nka Ala y'a kɛ a bɛ komi olu kɔni fɛla ma kɛ grève ko ye, o bɔra a ma. O ye tile 3 bɔɲɔgɔnko de di. Kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ bɛnbɛn ɲini ka kɛ ko la. N'a kɛra lakika ye tuma min na an n'o lase bɛɛ lajɛlen ma. Banque mondiale olu ye miliyari 77 o y'o ta k'o di Mali ma kunun. Wa dikun foyi t'a la ko kalanko Mali la yan bi. Lakɔliso caman fɛrɛmɛlen don. Wa ko kalan yɛrɛ kɔni lakika tɛ ka sɔrɔ Mali ekɔliso la tun. O siratigɛ la Banque mondiale ale ye miliyari 77 min di, a dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma kalanso lakɔlidenw olu ka minisiri ma ani camancɛ kalanso lakɔlidenw. O minisiri amaladonna k'a fɔ a dira olu de ma walasa olu bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka yɛlɛmaba don Mali kalanko la. O siratigɛ la amaladonna k'a fɔ ekɔliden cayara ko n'i taara kilasi dɔw kɔnɔ, kilasi kelen kɔnɔna na i bɛ taa ekɔliden 100 n'a kunkanfɛn sɔrɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ekɔlidenw bɛ kalan ka kalan lakika sɔrɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛyaba b'o o de la. Mokutari Wani a ye taama min kɛ Mopti, a seginna ka na kunnaya bɔ ko conférence de presse kɛ kunun. O conférence de presse a da sera fɛn caman ma nin taali in senfɛ. Tiɲɛ na a y'a jira k'a fɔ ale ka Mopti taga gɛlɛya ye min ye malidenw sɔrɔ Tesit, ko gɛlɛya in digira bɛɛ lajɛlen na. O la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko le camp Balobo, sɔrɔdasiw ka kanba min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko le camp Balobo, o taara ka taa sɔrɔdasi minnu bɔnɛna olu na ka taa tasibila kɛ olu ye, ka tila ka dɔgɔtɔrɔsoba dayɛlɛ, dɔgɔtɔrɔsoba min n'o bɛ ɲɛsin joliko yɛrɛ ma an fɛ yan Mali la, dialyse. A jirala k'a fɔ ni bana dɔw bɛ yen n'o ye adamaden sɔrɔ, joli falen ka jeli sanuya walima joliko kibaruya bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso minnu na, an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye Mokutari Wani a y'o kolomo karili kɛ kunun. O siratigɛ la dɔgɔtɔrɔ a kɛra dɔgɔtɔrɔso min na n'a dialyse kɛra o la a b'a fɔ dɔgɔtɔrɔsoba min ma Moptikaw fɛ yen, l'hôpital Somini Dolo, a taara ka t'i ɲɛ da o kan ka tila ka taa kɔn na
ka ɲɛ da kɔna ka yɔrɔba plan bɛ kɔna ni kɛlɛba min kɛra kɔna tuma min na ni jihadikɛlaw nana bin Mali kan o kɛlɛyɔrɔba ni jihadikɛla caman tora yen hali n'a sɔrɔ Mali sɔrɔdasi dɔw tora yɔrɔ kofɔlenw la an b'a ladɔnna k'a fɔ Mukutari Wan a taara ka taa ɲɛ da o yɔrɔ kofɔlenw kan ka tila ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma balawu min kɛra o don o T-Site Mali y'a ta sara kosɛbɛ sɔrɔdasiw ye baara min kɛ tile fila in na o de barika bonyana kosɛbɛ ni ko tɛ a jukɔrɔ ka da ka jihadisiko maa tɛ a bɔ fan dɔn maa minnu kɔni bɛ ka k'u labɛn o labɛnnen bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ fagali min dara jihadisiw ka tile fila in na a barika bonyana n'a fɔra ko a fɔ cogo la kunnafonilaw ye minnu d'a ma n'a y'a sɔrɔ cɛ 100 de nana ka na T-Site attaquer a cɛ 100 la bi min balolen b'a la a tɛ caya adamaden joginen de ka ca o la bi minnu bɛ mara kɔnɔ bi tan min kɔni bɔnnen n'a nin na o taara minnu sɔrɔ k'u sago n'u dangu k'o la Mali sɔrɔdasiw kɔni y'o bɛɛ lajɛlen halaki o dongo o siratigɛ la an b'a ladɔnna k'a fɔ nin kunnafoni dira T-Site attaque kelen kɔfɛ chef d'état-major min bɛ yen a ye a jira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw kan k'a lajɛ ka Mali yɛrɛ lajɛ sa o kunnafoni min dira a kɛra i n'a fɔ fa donna Mali sɔrɔdasiw la o jihadikɛla kɔni fɛn fɛn sɔrɔla o furancɛw la kɔni bi an bɛ aw ladɔnna k'a fɔ a si tɛ nin na bi kunnafoni o jira an ka kunnafonidisow la Kɔrɔbarikaw fɛ yen Mahamadu Yusufu Nizɛrikaw ka jamana ɲɛmaa ko ni Ala ma ko dɔ kɛ avril kalo tile 2 ale bɛ fanga di Mahamadu Bazoum ma o siratigɛ la taama tun bɛ a bolo kunun taara se Alassane Dramane Ouattara fɛ Abidjan a dun y'a fɔ k'a fɔ ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na foli di Alassane ma ka sira ɲini Alassane fɛ ale ka mandat banna avril kalo tile 2 a bɛna fanga di Mahamadu Bazoum ma fɛn caman tɛmɛna ale ni Alassane cɛ wa ale bɛna fanga di min ma a ka di a ye Mahamadu Yusufu ka kuma la halisa Alassane a k'i hakili to Nizɛrikaw ka kungow la a k'i hakili to UEMOA kow la a k'i hakili to CEDEAO kow la ka da ka ko nin baaraɲɔgɔnyaba de tun bɛ ale ni Alassane ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na n'a tun bɛ jamana ɲɛmaaya la ale taatɔ don o de kosɔn a nana ka na sira ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ nakun filanan ko Ala ye Ahmed Bagayogo ka kalifa minɛ a la o siratigɛ la ale ka ɲi ka wuli suturali tun kan ka kɛ ale ɲɛna nka ko n'a taabolo de y'a to n'a ma se k'a kɛnɛ sɔrɔ ko nka a nana ni sɛ in na a bɛna ka tasibila k'a d'a ma walasa Ahmed Bagayogo fɛnba fana tun bɛ ale ni Ahmed Bagayogo cɛ baaraɲɔgɔnyaw la jamana fila taabolow la an b'a ladɔnna k'a fɔ Mahamadu Yusufu a ye nin kuma ninnu fɔ Alassane y'a jaabi ko foli diyara ye wa ko a b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn a y'a seko n'a damayira kɛ farafinna taabolo kɛko ɲuman na o siratigɛ la ale Alassane Dramane Ouattara ko a y'a bila yɔrɔ min a famana k'ale to hakilina min kan wa ko ni dɔn ka fara ka fɛ o tɛ b'o la wariko kuma min bɛ sen na n'an b'a fɔ o ma ko ECO o ni Ala sɔnna ma ECO fara CEDEAO ko caman kan ko a caman bɛna bila sen kan tile 2 in na o siratigɛ la an b'a ladɔnna k'a fɔ Mahamadu Yusufu a tun bɛ nin taamaw de la Kɔrɔbarikaw fɛ yen Kɔrɔbarikaw fɛ halisa an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min n'o ye Ahmed Bagayogo ka saya Indo jamana olu kɛlen bɛ ka sangafo kɛnɛ labila ka ɲɛsin Ahmed Bagayogo ma ni maa min bɛ fɛ ka taa sangafoli kɛ ambassade min bɛ yen nɔ o bɛ taa sangafoli kɛ o la ka tila ka gafeba to o yɔrɔ kofɔlenw la gafe min n'an b'a fɔ ma ko livre d'or walasa ni min sera a ka dɔn k'a fɔ o hakilina nin filɛ nin o tasi bila kɛnɛ o bilalen bɛ Indo jamana kan Gambie Senegal ani Gambie ni ɲɔgɔn cɛ mankan bɛ yen bi tan hali n'a sɔrɔ fɔcogo ɲuman sɔrɔla la kunungo wulafɛ de yan fan nka ko ni Macky Sall ani Adama Barrow n'u ma kunnaja k'u hakili to ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Yaya Jammeh gɛnna kuma min o diaba min tun bɛ Gambie ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ yali siga kelen bɛ o sigaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi wa dancɛ min bɛ Gambie n'a a yɔrɔ fanba bɛ Gambie fɛ mɔnikɛ yɔrɔ don
Sénégal monikelaw bɛ taa monikɛ nin yɔrɔ kofɔlen de la Sénégal ka dɔ de ye Gambie ka dɔ sɔgɔnburu la o dongo a bolofɛn nɔfɛ o de nana kɛ sababu ye kana mankan wuli Gambie dancɛ ani Sénégal dancɛ in na min kɛra sababu ye a dadigila Gambikaw la hali n'a sɔrɔ b'u ka dugukolo kan f'u yɛrɛ ye yɔrɔ bila o la o y'a fɔ ni kunnamaja kɛ dugu minnu b'a fɔ ma ko Sanyang Macky Sall ni ani Adama Barrow ma wuli ka kuma ɲɔgɔn fɛ nin dancɛ kofɔlen in na ni kunnamaja kɛ a bɛna taa laban fɛn min n'o man di maaw ye Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso kɛmɛ sarada la ale ye 88 bɔɲɔgɔnko sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ provisoirement n'o ye o jaabi fɔlɔw ye o jaabi fɔlɔ min n'o o lakikaya walima o sɛmɛntiyali fɛn min ye Congo Brazzaville kaw ka cour constitutionnelle o de bɛna sɛmɛntiya k'a fɔ ko se dira Denis Sassou Nguesso ma a bɛ ka fɔ cogo min na n'a a tora o cogo la nin ma bɛn ŋanadabaw ma a nana laban ŋanadaba kelen min yɛrɛ tun bɛ yen n'o yɛrɛ tun bɛ ko ban ko coronavirus fana y'o fa o don o y'o ta k'o don avion kɔnɔ san'o ka se hôpital la dɔgɔtɔrɔso la o ala y'u ka kalifa minɛ a la a b'a yira k'a fɔ jaabi min filɛ nin mana kɛ kɛcogo o kɛcogo la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin se o ye Denis Sassou Nguesso ta ye Bani Israila Benjamin Netanyahu kalafili tun bɛ yen a hakili la k'a bɛna se sɔrɔ cogo min na a ma na kɛ ten a kɛlen bɛ o dɛnɛ bɛ ɲɔgɔn na dɔ tɛ dɔ ɲɛ jaabiw la a laban bɛna kɛ farankan ye waati n'a nataw la ni jaabi bɛɛ lajɛlen sɔrɔla n'a nana ye k'a fɔ maa kelen ma majorité sɔrɔ a laban ye min ye o y'a ye k'a fɔ bɛna farankan fɛrɛ de tigɛ walasa ka nin jaabi kofɔlen maa min bɛ se ka kɛ premier ministre Bani Israila walasa ka o tigi o suganti san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an denmuso a n'an denkɛ n'o bɛ tali kɛ Jamutene Madame Jamutene ale ni Amara Kamisɔgɔ olu bɛ nin tɛgɛ da mana kan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo ni tile 28 a denba Madame Jamutene Safia Berté o bɛ Sikaso Madame Konate Jɛnɛba Sisɔgɔ Madame Jamutene Bakɔrɔni Kuluma Madame Jamutene Safiatou Sakɔ Madame Jamutene Jɛnɛbu Sanogo Madame Jamutene Mama Jakite Madame Jamutene Bintou Kouyaté Madame Jamutene Kadi Madame Kida Mariam Soumano Madame Tangara Ina Traoré Madame Jakite Bassoumano Madame Traoré Adjara Konate Madame Sidibé Kiatou Keita Madame Pane Mignan Koulibaly Madame Traoré Bedi Batroma Madame Jakite Kiatou Jakite Madame Jakite Fatmata Diabaté Madame Soumano Djenabou Diabaté Madame Soumano Safia Tangara Madame Sissé Pili Kanouté Madame Diara Sira Jakite Madame Kamara Yayi Ouattara Madame Koulibaly Fatim Keita Madame le grand Fanta Ba Ani Awa Madame Bengali Nyatangara Madame Sangare Batoma Diabaté Madame Diallo aywa Niamoy Sako Madame Doumbia Tout Traoré Madame Koulibaly Madame Kamara Natane Keita Nyamakala Belagele Zegwa Madame Doumbia Sogolo Anaka Tondeu Madame Diawara Asanso Anaka Tondeu Oumunyale Naka Tondeu Madame Sidibé Fatmata Diallo Naka Tondeu Transero ka tona mamuru be Madame Balo Ina Djabi Anaka Tondeu Ton Lumière Madame Traoré Awa Diara Taferiton
madame Fofana Diatta Jabate anaka tondeu, madame Traoré Mamou Ouattara anaka tondeu, écran plat madame Diarra Mama Keita anaka tondeu. Bien. Ton final, point final, madame Fofana Kama Sissoko, belle dame Kaja, madame Kaja Samake anaka tondeu pako Momzo, madame Doumbia Kiatou Koulibaly, madame Keita Gelika Kamara, madame Doumbia Kadiata Diarra, madame Fofana Ramata Niare, madame Diabaté Minata Kouyaté. Ni ala sonama an demso madame Jamtene ale ni amala kamisoko u beni tɛgɛ damana na ala ma ko wɛrɛ kɛ kari nata an fɛ yan zegwa ni fana bɛ fo siri sɔgɔmada in na kunnafoni na aw ni na ala ma ko wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ su in na ni kunnafoni kelen kelen kan o la o tɔ ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ o waati la a to bɛ n ka salama amadu.